la mitiale konnana nyoy mi kene ka sa bura fami rik seri ako aba ayra ko fo moye mamun be nuka dona masama ani bare ndilama ni so ay ni so mi daka ani abena bara mun ke kaseka boro keni puno fo cernoy kene ngone kay fédération mali football après vice président Kassim Koulibaly yamba ko sali tumbe fota c'est troisième vice président Modibo Koulibaly fa tumbe équipe docteur fa tumbe ko kene ga ni journaliste chama bare burakana rik seri bura kuma de ni folie folo kayra ka fo bare na bi bolo de la bi khalifa mali journaliste bela jelena ko de buya choisi domina ko aya akanu ka kiwara chari mali journaliste folo fe ni ka so ka di jemo ma ko ayo bare ngoni ale na ne kelera doni ana so ngunu kun tiara a kuma nyefo ka nyakunga finalement ko do ko mi na do tate ko ale tun tesra positif coronavirus da ko de kama biya soro amana akele ka voyage bolo da tate semunke ko kra positif wi ko tun ya balika na ya ke barade ya katme o ga ara segna kampi journaliste nyekoro akono kuma nga fo ani match flami na nyon soro akoko Congo Brazzaville ale ka balotan laba mali fe akara contre le Congo ado mali Congo ci fla ani kele ayo ko état entraîneur de fene abina ka match floqué o be ko contre Congo me buraka taw dona eric so ya ka match laba ke do bina kana bila mali fenuma ale retour ka Congo folo wure ci ligé ran fe ange Congo Brazzaville ngoni ayo o ko ni nyoy ko fa bura be ka fa lisi boka bi lisi mi Niger mam muga ani tour to ko baka u kan ga dura ci flaqué mali Congo kalo kle nani bomoko ya Soudan Mali avec Kampala ko fe Uganda ale capital la don ñon soro fla bon dana ma mo ani duru ulu to feni Ibrahim Boso Mungoro tupisa manzebe Congo Ismail Jara Jawara Malimo FF Suède Jigi Jara Young African Tanzanie Amari Traoré Rennes France Alimami Touré Francfort Allemagne Massadio Edra FC Lens France Amadou Dante Sturm Graz Autriche Mamadou Fofana Nojo Amiens France Boubacar Kike Kouyaté Metz France Moussa Sissako Standard Liège Belgique Falaise Sako Saint-Étienne France Djadje Samaseko Offenham Allemagne Mohamed Kamara Resbourg Salzbourg Autriche Aliou Dieng National El Ali Égypte Yves Bissouma Brighton Angleterre Amadou Aydra Doudou RB Leipzig Allemagne Lassana Koulibaly Salernitana Italie Moussa Djenepo Southampton Angleterre Adama Traoré Tiraspol Moldavie Abdoulaye Djabi Al Jazeera Abu Dhabi Ibrahim Kone FC Lorient France Sekou Koueta Red Salzbourg Autriche El Bilal Touré Reims France Khalifa Koulibaly Nantes France Amidou Sinayogo Djuluba Athletic Club Mam Muga ani duru Abdel Dougouré Tala Zena Everton Abdel Dougouré Tala Zena aya kunfo akoko ni watina ko a plisele no ayna soro ulu be ku dibre na donné ko nga ale ba to ko ka lafiya doni ayo fobi aya bura lisifle o ni ko ni suku kera mama be ni lisi bura do be fama mara ko ni bura eric social ta ka lisi de les fédérations mali football comité exécutif ni ulu ka lisi de eric social anana kunu de nyodi fina donc c'est vrai pour longtemps na noyo do be a fora de kramon ko do mo so baye a tsaka giri ko ko boltana pebla amene ma saka famia de en sakana Amidou Sinayogo awo bura ni odi finango ni lisi ça c'est les jeunes convoqués par le comité exécutif ali regi dabala mais boltana do bala bura lu wuleli kana kenengay ama foi famia la par exemple un Moussa Djenebo depuis le 29 mars Tunisie n'a mbore fo bi ama militi kele soro ka je ne ka cliquer ko sobe ama je dore dube avec match timam bla tege lisi la 18 joueurs me convoqué Moussa Djenebo tegala a wulli kana bura mo boy kamana na système kolon to mo soba clair facteur invisible ne sirana wulana nanti akase ko kantukuni ayda mo siran kele fana muyi Amidou Sinayogo Djuluba Athletic Club malik kuma gelera wa ko équipe mo contrôle ni mun ketugo maya foto ko tinye Amidou Sinayogo n'est même pas le meilleur buteur du championnat malien actuellement burani sukubeke championnat meilleur buteur no donna lycée là au Fokadi au Nyefokadi Moussa Kone Yesu Bukuba bitan de babulu saison kono celui le meilleur buteur du championnat malien ni mo ko to be kala zurasu nanga keleke mo ko ka do ala ale de kanga do ala atakona ni be atakona sur le plan local ibe championnat meilleur buteur de ta logique de burabe akli jigi doni sante beno na ya mali club do stade Bamako ama to ko fote jigi wele ka sumela wele gardien na ka remplaçant anya fa ngama ko injustice do amakewa me burane fene injustice de championnat meilleur buteur manga wele ka mo wele mi ka bito tabo injustice do jamana kono mais mali ko